Il n'y a rien. Attention, faut pas kuntugo ka fanu ni ne yɛrɛ Marcel ka fanu aw ɲɛ bɛ ko in na dɛ kuntugo b'a fɛ ka attentat de kɛ ne na ko Laginɛ kɔnɔ yan bon ale y'a fɛ ka attrape niveau de kɛ ne la kan ta a y'a fɛ ko 4-6 maintenant a y'a fɛ ka ne ni Worokiya de fara ten Worokiya il faut dire n tɛ bon Dieu merci Worokiya y a sumuni de bi a quoi c'est ka nin kɛ quoi donc pourquoi la c'est ka te donc ko danda ne du to danda a tɛ se ka nin kɛ o docteur le ne digo sisan an ko k'an bɛ ko bɛna taa chaîne caman na Bamako Mali la inchallah n bɛna wa Énergie TV RHM ko bɛna taa chaîne caman na donc i ka taa ni Laginɛ i bɛ k'a labɛn Jao tu sais ce qu'il y a même ka gɛrɛ o de ye n ye don Bamako n ye bɛɛ la disposition dɔn chaîne fosi Bamako ka kɛ na alibari ni fosi bolo di ɲɔgɔn ma n y'ale bɛɛ la disposition dɔn Dieu o y'ale la vie c'est comme ça Oui. Donc maintenant il y a un bolo di ɲɔgɔn ma c'est l'union qui fait la force Oui. voilà